angara mo kira ko do le ko ulu mine na chugodi ibi bonya tigi fa ibi fa ku bonya ko goshi wallahi abe baraka goshi ayera mago be bonya inela ube ya goshi de uweru mago be bonya inela sabu ni ya fa laje ere ko mama ngusa mai me ere baraka kuma ebi fa nga elame kandabla ekama bo kabo yo le ba de hagile cheledo ni mama ngusa mai bebi tu yere mari doti do lame ngami fega mufo jamiatul ansar din islamia aw me alafo ne akhiru zamanina nya fi ngu baraka bunye nungo shi ko mi ngama amana nga walada kuncheni ode kanyo mbla sirani ode kusebe sabu kira kwa said manuiza bi ghayrihi ko kunandi de maye mami nyona o ka kotte men chugo o kira sababu ye ke e waju ko de ma kunandi angara mo ala ma mbeni ali kle ala ma mbeni hasan kle ala ma mbeni husaini kle ala ma mbeni fatima tatle amma beni ali zin labidina amma beni maulud bakiri amma musa likezimwe amma ali ridai ngala beni chemin kle anga ngani ya dugale temele ke dugale nyefoli te ka fo ni yanye wala ni manye nyefoli de ka ke dugale tari an yɛrɛ bi kisi tɛmɛlenw ta si ma cogo di ala y'an bɛ ni ŋana min tile min nana anw bila ala ka sira kan ɲɔgɔn f'i ye sababaw ni tɔw cɛ fo ni y'an ladege jamiatul ansar din islamiya sheikh usman marani aidara ka kalandenw fɛn saba b'an ni mɔgɔ caman cɛ fo ni y'an ladege a fɔ o kuranɛ aya 6 kɛmɛ wɔɔrɔ ni wɔɔrɔ aya kelen kɔniya bɔ aya kelen kɔniya b'anw dusukun na aya kelen jatigɛ anw diɲɛlen bɛɛ n'a bɛɛ ye an bɛ se ka dɛsɛ dɔ la mɛ aya dɔ to yen k'o ka gɛlɛn anw ma nka mɔgɔ caman ko kuranɛ de ye fɔlɔ ye mɛ aya dɔw bɛ kuranɛ kɔnɔ ni da magar'o la kɔlɔsi bɛ sago 3 4 an bɛɛ dun jɛn b'o kuranɛ kelen de la a filanan ye jumɛn ye o ye ala kira ka sunna ladegeli ye o ye ala kira nɔtugu ye dɔw k'u bɛ kira fɛ u y'a ladege a ka fini doncogo la k'a ladege a ka bosi bila la k'a ladege a ka gɛsɛ ɲimi na mɛ ala kira bɔnsɔn a somɔgɔw a y'olu min bonya dɔw yɛrɛ k'u bɛ kira fɔ u ɲɛ bɛ sisi anw silamɛw ladege kuranɛ na la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi an ma kira dɔ bɔ kira la jamiatul ansar din islam se Sheikh Abdul Qadir Jilani ma Gawsu Kiyasu ma fo kana se Sheikhana Hamahu Law ma fo kana bila Sheikh Ahmad Tijani na i mana maga shirifi a famle do wa ola me ala yi min ga ngwe lazara almami ama nga nyina ma jokure o de sababul asbabai bahru li kulli zamani karimu inda arrahmani alimul allama fahimul fahama nirasul zaman bahauddin kamaluddin مسؤول العام في دار الفتوى حلال المشاكل لأدوء الإسلامي صراحة المرشد الدائي إلى كتاب والسنة سعد زيوزا السيدي شريف عثمان مدان أيورا أنغرا مو جماعة الأنصار نك أيضا كانوا يقولون كو هغلي تومينا فمي دينا دلو ديلي فمي دينا دلو كملي ni aidra baloledo wala dedo baloledo wala demuso dedo baloledo yani dugukolo ka meleke o kelemise dibitse ka do ala ka dina na tuli me gelema to emu on ne se ka anyira kolo shi chugudi femi ye sedna ali soro balo mi sedna ali soro mashiba mi hasan husaini soro amulu yera soro kuy ayu no fe mawde soro figo famu ka fo mina shiruge deme wala mina shirifu deme amina ayire de deme sabula danveji tega foi chen ulu ka kola tu foi itega foi chen ali kunchira kufa misiri kono ma ay mumbo valeur la hasan poson na kafa ay mumbo hasan valeur la ayase kuna ngoya mawa husaini fala fa tugo mina ambe ya akala ambe ya ye ay femo ad valeur la wa ay doba ka kuna njala wa balo ko jugu ti sen nuna wo jugu baraka awne nyini o kuma ibai kamikira faturo dro una na hakla mi dro o
de ko silamɛya tɛ somɔgɔ ko ye mais kira yɛrɛ kɛlen ka magan dayɛlɛ an karamɔgɔ da sera a ma sisan kira ye alikaba ko nɛgɛ sɔrɔ kafiriw ka so usman bun talhataw ka so a wajibira k'a minɛ u la ka alikaba dayɛlɛ ka boliw bɔ a kɔnɔ mais o bɛɛ kɔ ala ko danaya fɛn ka segin a tigiw ma alikaba ko nɛgɛ tora kafiriw ka so k'u ka du kɔnɔ ko don mais ala ye kiraya bila du min kɔnɔ a donna hakiliw de la ko somɔgɔ ko tɛ an karamɔgɔ k'a sɔrɔ kabini kira benna Seydina Ali a n'a bɔnna ninnu a gɛlɛyara yɔrɔ o yɔrɔ olu de welela ka na ɲɛnabɔli la nin sira in kan